Mifa production Jabran filɛbaga ni Ondu TV filɛbagaw an ka foli bɛ aw bɛɛ ni aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ dayɛlɛ ni aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Cheikh Bugadari Magasuba ni kanubagaw bɛ wele ko Momosu a y'aw bisimila an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ an ka bakurubaw la bakuruba fɔlɔ o bɛna kɛ Mali tɔgɔla jɔnjɔn min bɛ kɛ ka anw ka san dolantanw dayɛlɛ ni a bɛ f'a ma ko Super Coupe Ben Oumar Sy ɲinan édition 2023 tɔn fila min bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o ye Assyrial ni ale kɛra jɔnjɔnba yɛrɛ tabaga ye n'o ye champion ye ani fɛn min Stade Malien de Bamako ale ye jamana tɔgɔla coupe ta n'o ye Coupe du Mali ye olu de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kunnafoniw a bɛ n'olu sɔrɔ n'an bɔra yen an bɛ taga musow tɔgɔla Coupe d'Afrique min kan ka kɛ Marokokaw fɛ ka bɛn ni san 2024 ye Mali ale ni Centrafrique ye ɲɔgɔn sɔrɔ o jaabi a bɛ n'o fɛnɛ sɔrɔ o kɔfɛ Coupe d'Afrique ba cɛlakaw tɔgɔla n'a bɛ ka kɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ ale chapeau fɛnɛ bɔra an bɛna an da don o la ani kunnafoni caman Europe kɔnɔ diɲɛ kurukara kɔnɔ ninnu de bɛna k'a tulo garisɛgɛ a y'aw bisimila i n'a fɔ kuma daminɛ an kun y'a fɔ yan cogo min na bɛɛ b'a dɔn san 2023 kɔnɔna na ba Maliba anw fɛ yen nɔ anw ka champion o kɛra Assyrial ye fɛn min coupe tabaga o kɛra fɛn min ye Stade Malien de Bamako ye wa nin tɔn fila de bɛ ka anw jɔyɔrɔ fɛnɛ fa fɛn min ye farafinna gun kan hali ni y'a sɔrɔ fɛn min ye Assyrial ale jɔyɔrɔ ma ɲa kosɛbɛ kosɛbɛ ka sababuya kɛ ale binna anw yɛrɛ fɛ yan nɔ tɔn ɲɛkɔrɔ ni o ye Mauritanie tɔn ye Ligue des Champions na mais coupe CAF kɔnɔna na fɛn min Stade Malien de Bamako ale ye jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ sabula a ye sebaya sɔrɔ fɛn min ye Aigle Noir kan donc o kɔmaseginw bɛ nalen mais yan'o cɛ nin tɔn fila kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ anw fɛ yan dɔgɔkun nin kɔnɔna na fɛn min ye Assyrial ale bɛna Stade Malien bisimila Super Coupe la o yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye an ka san dolantanw ka se k'olu dayɛlɛ n'a bɛ f'a ma ko nouvelle saison k'olu dayɛlɛ an bɛ dugawu kɛ nin tɔn fila seba Ala k'a di sebaga ma wa an dalen don a la an ka édition nataw la fɛn min ye nin jaabi ninnu dafalen a bɛ n'u sɔrɔ n'an bɔr'o kɔnɔ an bɛna an ka musolakaw fɛ n'o y'an ka aigliw ye Mali ka aigliw an b'a fɔ u kun ye tagamakɛ k'u kun da Camerounkaw fɛ Douala ani Centrafrique tun bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ fɛn min ye farafinna tɔgɔla jɔnjɔn bɛ musolakaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a kan ka kɛ Marocaw fɛ ka bɛn ni san 2024 wagati ye Mali ale ni Centrafrique o match alew kɛra fɛn min ye ba Maliba ale ye sebaya ɲuman sɔrɔ Centrafrique kan 7-1 i bɛ a jateminɛ Aguesha Jara ale ye cɛlu 3 don fo ka se Aïssata Traoré cɛlu 2 Fatoumata Jara cɛlu 1 ani Umu Kone ale ye cɛlu 1 sɔrɔ ka don nin na nin dolantan kɔmasegin dɔgɔkun nataw la o kan ka kɛ fɛn min ye anw yɛrɛ fɛ yan nɔ an ka stade 26 mars la Mali ale bɛ Centrafrique bisimila hali bi an bɛ dugawu kɛ an ka musolakaw sebaya Ala k'a nɔgɔya u ye n'an bɔr'o kɔnɔ an bɛ taga fɛn min ye préparation Coupe du Monde U16 chimidenw tɔgɔla Coupe du Monde ni Mali qualifielen don a la o ɲɛbila baaraw ni o labɛnw kɔnɔna na ba Maliba an ka denmisɛnninw u ye badenya dolantan dɔ kɛ u ni tɔn min ye ɲɔgɔn sɔrɔ anw yɛrɛ fɛ yan o tɔgɔ ye Africa Foot nin dolantan na Mali ye sebaya sɔrɔ 4-3 fɛn min ye an ka cɛlu donbagaw sa o kɛra Zakaria Kamara Joseph Sidibe Ibrahima Jara ani Ibrahima Kanate olu de ye nin bi ninnu don Mali ye nin labɛn yɛrɛ n'i y'a jateminɛ a bɛ ka kɛ Coupe du Monde min yɛrɛ kama Mali ale bɛ groupe B la i bɛ Espagne Canada Uzbekistan ani ba Maliba an bɛ dugawu kɛ an ka denmisɛnninw sebaya Ala ka se k'a nɔgɔya u ye n'an bɔra yen an bɛ taga fɛn min ye farafinna gun kan Coupe d'Afrique min kan ka kɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ ka bɛn san 2024 la an b'a fɔ ale sigidenw bɔra n'a bɛ fɔ o ma ko chapeau i bɛ a jateminɛ fɛn min ye bonni yɛrɛ n'o ye tirage au sort o kan ka kɛ ka bɛn fɛn min ye kalo kura tile 12 san 2023 wagati la n'o ye octobre kalo ye chapeau fɔlɔ la n'o ye sigiden fɔlɔ ye i bɛ Côte d'Ivoire sɔrɔ yen Maroc Algérie Sénégal Égypte Tunisie o kɔfɛ sigiden filanan na sa i bɛ Nigeria Cameroun ba Maliba fo ka se Ghana Burkina Faso RD Congo i b'olu sɔrɔ yen chapeau sabanan na Afrique du Sud Cap Vert Guinée Zambie Guinée équatoriale Mauritanie olu bɛ yen o kɔfɛ chapeau naaninan na sa i bɛ Guinée Bissau Mozambique Tanzanie fo ka se Namibie Angola Gambie i bɛ olu sɔrɔ yen nɔ n'an bɔra yen nin wagati na hali bi an bɛ to an ka aigliw ka kunnafoni na fɛn min ye badenya dolantan min kunna bɛnnen don Mali ale ni Sénégal cɛ ka bɛn octobre kalo tile 13 wagatiw ma an y'a ye a bɔra a dɔgɔkɔrɔ ka sababuya kɛ laɲini ye Sénégalais ye laɲini min kɛ
ko tirage au sort ale kan ka kɛ wa o yɛrɛ kɔfɛ fɛn min ye problème caman bɛna don a ko kɔnɔ i n'a fɔ hôtel ko ni fɛnw o de hukumu kɔnɔna na nin fɛn nin ale bɔra a dɔgɔ kɔrɔ donc fɛn min ye jateminɛw bɛ ka kɛ walasa labɛn wɛrɛw bɛ se ka labɛn an ka aigliw fɛ cogo min na ka bɛn ni coupe d'Afrique labɛnw ye n'an bɔra yen an bɛ taga Europe n'an tagara Europe olu ka tɔn u ka jɔnjɔnba min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko Ligue européenne des champions an b'a fɔ ale tile fɔlɔ dolantanw olu daminɛra Real Sociedad ni anw yɛrɛ ka cɛden min ye Amari Traoré ale ni Inter dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 o kɔfɛ Real Madrid gɛlɛyaba kɔnɔ ale ye Union Berlin ci 1 ni kanangolo Galatasaray ni FC Copenhague dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-2 Bayern ye sebaya sɔrɔ Manchester United kan 4-3 gɛlɛyaba kɔnɔ o kɔfɛ Arsenal ye PSV Eindhoven ci 4-0 Benfica ale cira RB Salzburg fɛ Segu Koita ale ni Nene Dorgeles o bana 2-0 o kɔfɛ sa fɛn min ye Sporting Braga ale cira Naples fɛ 2-1 ni dolantan na an ka cɛden yɛrɛ gera n'o ye Seku Ɲagati an b'a fɔ fɛn min ye Naples ka bi filanan ale de y'o don u yɛrɛ kun o kɔfɛ sa fɛn min ye FC Séville ni Lens dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 Milan AC n'u ka sɔrɔ bana 0-0 Young Boys cira RB Leipzig fɛ 3-1 Paris Saint-Germain dolantan dumanba kɔnɔ ale fɛnɛ Dortmund ci 2-0 Shakhtar Donetsk Porto bana 3-1 fɛn min Manchester City ale ye ci 3-1 fɛn min ye Lazio ale ni Atletico olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 FC Barcelone ye sebaya ɲuman sɔrɔ Anvers ka 0-0 Feyenoord ale fɛnɛ sebaya sɔrɔ fɛn min Celtic Glasgow ka bana 2-0 an bɛ an ka bi kunnafoni kuncɛ Europe championnat la an bɛ taga fɛn min ye Ligue 1 na fɔlɔ i bɛ a jate minɛ jumadon Monaco ale ye sebaya sɔrɔ Nice ka 1 kanangolo o kɔfɛ dolantan minnu kan ka kɛ yen nɔ sa fɛn min ye Lens Toulouse PSG Marseille olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔfɛ n'an bɔra yen an bɛ taga Premier League la Manchester City an b'a fɔ ale ni Nottingham Forest kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Arsenal ni Tottenham bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Liverpool ale bɛ West Ham bisimila n'an tagara Liga la sa olu fɛ FC Barcelone ale bɛ Celta Vigo bisimila Real Sociedad bɛ Getafe bisimila Atletico de Madrid ale bɛ Real de Madrid bisimila an b'a fɔ o ye derby ba ye fɛn min ye Espagne yɛrɛ kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛna Serie A la Sassuolo ni Juventus bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Empoli ale ni Inter bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bologne ni Naples bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Torino Roma olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'an bɔra o kɔnɔ sa an bɛna fɛn min Bundesliga la Bayern ni Bochum bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mönchengladbach ale bɛ RB Leipzig bisimila Dortmund ale ni Wolverhampton ale ni Wolfsburg bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Union Berlin ale bɛ Hoffenheim bisimila an bɛ a kuncɛ Arabie Saoudite n'an tagara Arabie Saoudite olu ka ligue la sa i b'a ye fɛn min ye Al Ettifaq ale ye sebaya sɔrɔ Al Ittihad kan 4-3 fɛn min ye an ka cɛden n'o ye Musa Dembele ale ye celu 2 don o la o kɔfɛ fɛn min ye Damak ale ni Al Hilal dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 Al Ittihad ye sebaya sɔrɔ Al Fateh kan u bana 2-0 Al Nassr kunu ale ye sebaya sɔrɔ Al Ahly kan gɛlɛyaba kɔnɔ 4-3 fɛn min ye Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro ale ye celu 2 sɔrɔ ka don ni dolantan na an bɛ a kuncɛ ni Lionel Messi ale ka nouvelle ye États-Unis kɔnɔna na an y'a ye a ka tɔn ka dolantan laban o don ale yɛrɛ bɔra ka bɛn ni sanga 30nan wagatiw ye Messi ni wagati na ale banalen don ani Alba donc u ka tɔn n'o ye Inter de Miami ye u bɛ ka dolantanw kɛ an y'a ye u ye sebaya yɛrɛ sɔrɔ Toronto ka u bana 5 kanangolo nka Lionel Messi jateminɛw bɛ ka kɛ a kan ka segin ka na dolantan kɔnɔ wagati min na o bɛna kɛ kunnafoni wɛrɛ ye k'o di aw ma ni Ala ma baasi kɛ ni ne bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni kuncɛ an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma an bɛ an kanubagaw bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne yɛrɛ denkɛ n'o ye Ala ni Buba an ka foli b'i ye ni wagati in na fo Yirimajɔ an ka foli bɛ dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ ye ma min aw k'an bɛn wagati wɛrɛ ni Ala ma baasi kɛ